بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. حديث اليوم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الدرع، ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: un homme qui a pleuré par crainte d'Allah ne rentrera pas dans le feu tant que le lait ne retournera pas dans la mamelle, et ne se rassemble jamais de la poussière soulevée dans le sentier d'Allah et de la fumée de l'enfer. Hadith rapporté par Tirmidhi, authentifié par Sheikh Al-Albani. Alakachiri sallallahu alayhi wa sallam ako mogote do tasma kono mogomi kashila alayin siren kama hatta fo nuno min bɔra shin kɔnɔ a tɛ se ka seko shin kɔnɔ cogo min mɔgɔ min kasila ala ɲɛsiran kama mɔgɔ min kasila ala ɲɛsiran kama ale fana tɛ se ka don jahannama tasuma kɔnɔ. wala yajtami'u ghubar fi sabilillah wa dukhanu jahannam. mɔgɔ min bɔra fi sabilillah ka poussière se a ma ani jahannama tasuma o tɛ se ka kafo ɲɔgɔn na, o tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni hadisa nin bɛ Tirmizi kɔnɔ. Nin bɛ min yira anw na o de ye mɔgɔ min bɛ kasi ala ɲɛ siran kama a siran ala ye a bɛ ka kasi, ani mɔgɔ min bɔra fi sabilillah o ka ca. Ka bɔ i ka du kɔnɔ ka taa misiri la o ye fi sabilillah. Ka bɔ i ka du kɔnɔ ka taa dɔnniya ɲini o ye fi sabilillah. Ka bɔ i ka du kɔnɔ ka taa da'awa la o ye fi sabilillah. Ka bɔ i ka du kɔnɔ ka taa jihadi la ka taa silamɛya dɛmɛ o ye fi sabilillah. Fi sabilillah dans le sentier d'Allah, ala ka sira kan. Donc ni mɔgɔ mɔgɔ ni bɔra ni poussière sera i sen na i k'a dɔn i farikolo kɛra haramu ye jahannama tasuma ma. Dɔw bɛ kasi n'o bɛ ka ballon lajɛ, le football. Dɔw bɛ kasi n'o bɛ ka film lajɛ. Mais n balimaw an ka kasi ka miiri an ka saya ma, ka kasi ka miiri kaburu ko ma ni lahara ko ma. Est ce que an bɛna kisi jahannama tasuma ma? An kana kasi o de la kosɛbɛ.